i jɔ an ka woro fili ta an tile Aba bija kelen da tabaraka aha como ini tay ayo don ti baru punya betul betul ne ba bismillah iyayen siraw ma baasi tɛ ne ni n cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ den 5 de b'an cɛ ɲinɛ y'a san 10 ni halisa k'ale b'a lajɛ ni ne ye mɔgɔ sɛbɛ furu t'an cɛ Como? awɔ den 5 de b'an cɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ san 10 Santa. awɔ halisa k'ale b'a lajɛ ni ne ye mɔgɔ sɛbɛ ne ba ni kakala bɛ ɲɔgɔn bolo Simo kana ne cɛ ni ne ai ma nenu kuma bɛ n'a tɛmɛ sira de don ayiwa kana kɛ ma basi y'a mɛn ɲami den 5 awɔ o bɛɛ Den 5 Santa a bɛ ɲɔgɔn fɛ furu a ma sɔn k'e furu halisa halisa a ma ne furu awɔ k'ale b'a lajɛ halisa ni ne ye mɔgɔ sɛbɛ n y'a mɛn mɛ e nalen tɛ a bɛ se k'i furu cogo min na awɔ n kɔnɔ an m'o solutionner kalanden hami fɔ buri in na komi mɔgɔ kelen hami tɛ hami ye awɔ ala kana muso nalen no k'a ka cɛ ka ko lajɛ furu Santa ɲɔgɔn fɛ Santa halisa cɛ tɛ ka sɔn k'a furu den 5 ko a bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ muso in ye maa ɲuman ye halisa tiɲɛ ye e buri ta ye e k'o tiɲɛ fɔ anw ye an k'o dɔn tu bisimilayi ɲanfɛn dugu ɲanfɛn ɲuman jinɛ segin mɔgɔ segin nɔgɔn furukɔrɔ ka jɔ fila ni ko i bɛ jɔ nka jidi musa bala sabali bala kunbali kun ko fali fa cɛmisan bɛ yan o tɔgɔ bɛ yan cɛmisan t'a tɔgɔ bɛ yan ne ba i kun ko fali ma joona n tɛ kɔni tɛ jinɛ da dɔn ka ma a ka ca ni sigi ye dɛ o ye tiɲɛ ye nka ko n'a tɛmɛ sira don ayiwa Allahu akbar Allahu akbar kalanden i man di a m'a fɔ ko den 5 de b'u bolo siyɔrɔ ni dimi Allahu akbar siyɔrɔ ni dimi don dɛ ne ba nam i den n'a ma dafa 6 la cɛ in tɛ nin furu wa o yɛrɛ ye kunnajalen n'o tɛ fɔ 10 n'o tɛ a t'i furu fiyewu i bɛ 2000 di an b'o don an da la yanni sini cɛ i y'a mɛn sini i bɛ na ni 6000 ye n'ala sɔnna ma i ka baara kɛ ka d'u ma komi woro dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko woro bubaraba o tɛ n fɛ yan bi ko o banna voilà solution kɔni bɛ sɔrɔ a la solution bi sɔrɔ a la de ne ba solution bɛ sɔrɔ a la dɔgɔkun kelen ni cɛ ye min furu i bɛ na an bɛ laturu haram kosɛbɛ problème foyi t'a la awɔ ne bɛ siran yen ne ba wariko kɛ awɔ n bɛ taga n bɛ na ni wari i kana n'a dafalen dɛ awɔ ɲami I n bɛ ko na ni ten 8000 bɛ ɲɔgɔn fɛ ok a basi tɛ voilà i k'a ko teliya han ɲami kana mɛnɛ hali n'i y'a sɔrɔ bi i bɛ na n'a ye sisan awɔ voilà a filɛ dɛ kojugu dɔ bɛ yen n'i m'a dabila dɛ e ko ko jinɛ 8 maa 8 e kɔni b'a dɔn mɔgɔ ka ca ni 8 ye to k'a fɔ de ko jinɛ 8 mɔgɔ caman n y'a mɛn awɔ o bɛ faamu kalanden Paul ni kamaleɲɔgɔnw ma ɲi dɛ Sumani ko aba i dan aba somɔgɔw bɛ basi tɛ aba bisimila Sumani ne sera aw fɛ yan nɔ a ko dɔ bɛ ka kɛ n na sisan ne t'o faamu ko sugu jumɛn o de tile o tile ne tun bɛ 5000 sɔrɔ ahan sisan ne ka wari sɔrɔta tɛ tɛmɛ 5000 5000 i ye bi 5000 sɔrɔ awɔ n ye bi 5000 o jamu karamɔgɔ nin tiɲɛ i jɔ an b'a lajɛ fɔlɔ la a bɛ 5000 d'a ma an b'a nakun lajɛ nin ko in tɛna ne tɛna nin di ale yɛrɛ ma bilen waduru in bɔ ka d'a ma fɔlɔ n tɛ 1 2 3 4 5 waduru in bɔ ka di fɔlɔ d'accord i ka baara a bɛ ɲɛ o kalanden e yɛrɛ ka nin bila i kun fɔlɔ y'a mɛn o y'o dun ayiwa tabarika ayi an ka taa yan voilà patron e m'a fɔ k'e bɛ 5000 de sɔrɔ don o don mais sisan i bɛ ka 5000 de sɔrɔ o solution banna sini i mana sini i bɛ 5000 fɔlɔ min sɔrɔ n bɛna baara kɛ ka d'i ma i bɛ na n'o 5000 in fɔlɔ n'o kɛra i garisɛgɛ tɔ i y'a mɛn i y'a faamu wa nin y'a saraka di ɲɛ bɛ saraka min n'a la dɛ i bɛ musokɔrɔba ɲini musokɔrɔba min si bɛ sini n'a kan ka sa bi
n'a kan ka sa sini mais a bɛ sa bi i b'o ɲini i bɛ nin d'a ma n'i ye nin d'a ma i bɛ sini bi 1000 sɔrɔ n'i ye 1000 sɔrɔ i bɛ na n'o ye awɔ o y'a bannen ko don o don i bɛ bɔ hali n'i ma baara kɛ i bɛ 1000 hali i dali ka so kɔnɔ mais musokɔrɔba min bɛ sa sini a kan ka sa bi a kan ka sa sini awɔ bi a bɛ sa voilà n t'a dɔn minnu musokɔrɔba sɔrɔ cogo min na e k'a ɲini dɔrɔn ba de i b'a ɲini i y'a mɛn a bɛ ye ala k'i don i garisɛgɛ la awɔ a bɛ yen awɔ ala ka sira nɔgɔya kalanden e ma nin dangadenya ye taa fo ka taa jamana in wari ko an yɛrɛ tɛ 5000 sɔrɔ an si kɔnɔ an ka tile baara an tɛ 5000 sɔrɔ tɛ mana foyi i bɛ 1000 sɔrɔ don o don o ye kɛlɛ an tile karamɔgɔ aba nin ye sarama ban wari caman bɛ sɔrɔ ni kun foyi karamɔgɔ mun bɛ kasa dɔ est-ce que fana kɛra mɛsi kasa ye a ni ninnu ka mɛsi tɛ kɛ ɲuman ne kɔni mun bɛ kasa an tile karamɔgɔ aba an tɛ kɔni basi tɛ yen basi tɛ karamɔgɔ ne nakun kɛra mun ye don o don su ne de bɛ bɔ nka hali cɛ tɛ n ɲininka ko mun b'i bɔ a bɛɛ na ta e ye lemuru feerela de ya ha karamɔgɔ ne tɛ lemuru feere dɛ Allahu akbar o tuma i bɛ mun feere a ne bɛ bɔ de ka bɔ ka taa min don yala kɛ n y'a faamu mɔgɔ minnu bɛ bɔ ka to k'u yɛrɛ feere sa mais ko cɛ t'ale ɲininka nin ale ka sugu yɛrɛ ale ka sugu galaden nin bɛ taa e m'a fɔ k'e ka sugu t'i ja yɛrɛ de quoi a ye sugu tɛ ja mɔgɔ t'i ɲininka yɛrɛ ko fɛn min b'i kun mɔgɔ t'i ɲininka hali mɔgɔ t'a fɔ ko he e ɲɔgɔnna cɛ ɲuman ni i jɔ a ko la yen yɛrɛ ne ma sɔn nin ko ye fiyewu ne ba a bɛɛ n'a ta e t'i ko ka jɛ dɛ Messi fɛnɛ Messi in kasa bɔlen de don n'i ma Messi in bɔ i kunkolo la cɛ t'i k'i fɛ bilen walayi n'i ma Messi bɔ i kunkolo la i ka Messi kasa Mamu de y'a yira dɛ ne ka kuma tɛ karamɔgɔ solution wɛrɛ foyi t'o la solution min b'a la b'i kunkolo bana n bɛ koli min kɛ n'i tɛ ɲini ka na kɛ jɛgɛ ye Messi kasa de b'i bɔ Messi yɔrɔ in t'i ko fiyewu ani kamankɔrɔla ninnu i ma yan yɔrɔ ninnu u t'i ko fiyewu ale walayi karamɔgɔ e y'a kɛ kasa ɲɛna an faga ne ko latikɔlɔ dɔ tɛ i fɛ yan latikɔlɔn tɛ yan dɛ ye kalanden an banna an ka mɔgɔ reçu a la ayi n tɛ cɛ ma deli ka ɲɔgɔn ye dɛ ayi ne yɛrɛ ka musoko hali n'i ye fini siri yiri la ne tɛ tɛmɛ a la mais nin tɛ nin fɛ karamɔgɔ nin ko kɔni an y'an ta sɔrɔ ka bɔ